question jabarani filɛbagaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw fo aw minnu sɔgɔlen bɛ an ka jabarani so la nin wagati in na bi ye kari ye avril kalo tile 14 san 2024 aw ka kunnafoniw di wagati selen filɛ an ka finitigilakaw ye banbanci wale tigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɔnɛ ni na ani a baarakɛɲɔgɔn caman duwanzakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kungo min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko forêt de ɲabi nanzarakan na a kɛra yen nɔ de wa min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔw ye u ko ko u bɛ an ka finitigilakaw fo kosɛbɛ u ka nin cɛsiri baara in na n'an bɔra yen an bɛ taa ɲɛfɔngɛkaw fɛ yen an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u sera ka min ye bagan caman minɛ ka na di ɲɛfɔngɛkaw ma min tun minɛna darakira ka bɔ ɲɛfɔngɛkaw bolo banbanci walew tigilamɔgɔw fɛ a yirala ko min ye ɲɛfɔngɛ mabɔw ye u ye nin ko in u nisɔndiyara kosɛbɛ wa u ko ko u bɛna ɲɛnajɛ boloda yaasa maa minnu ta ye nin bagan ninnu ye u bɛ se k'a lasegin u ma cogoya min na n'an bɔra an bɛ taa bagadajigaw fɛ yen min ye dirisa ye ale ye a terikɛ bɔnɛ a nin na ni o bɛ wele ko sorcier a yirala ko ninnu fila bɛɛ kun ye ɲɛnaminimafɛn taba de ye a yirala ko u fila ye fɔɲɔgɔnkɔ de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la min ye dirisa ye ale ye a terikɛ faga a kɛlen ka nin wale in kɛ a bolila ayiwa o kɔfɛ sa maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ye wele bila an ka finitigilakaw ma ani an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma a kɔni kɛra sababu ye min ye sorcier ye ale nin tora a la wa a yirala ko min ye dirisa yɛrɛ ye ko a bɔra kasobonba la hali a ma mɛn ɲininiw bolodalen don yaasa tɛgɛ bɛ se ka kɛ a la cogoya min na ayiwa n'an bɔra yen min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmɔgɔyaso ye ni a bɛ fɔ a ma ko maison de la presse olu ko ko olu dabali bannen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ aki ye kunnafoni min bila bɔlɔlɔsira kan ni o de ye ko kunnafonidilaw si kana taa parti politique mɔgɔw ka couverture kɛ u ko ko u bonyama don nin ko in na ko o hukumu kɔnɔna la olu tɛna sɔn ka aki ka kumakan na bato wa ko u b'a ɲini kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u si kana na kumakan in na bato ko sabu a bonyama don u la ayiwa o b'an na taa an ka kɔkan kunnafoni na an bɛ taa senegalikaw fɛ yen senegal jamanakuntigi kura min sigira ni o ye basiru jɔmayi fayi ye a ye a yira ko min y'u ka cour suprême ɲɛmɔgɔ ye k'a bɛna wuli ka bɔ yen k'a sababuya kɛ min ye usumani sonko ka parti cili ko sababuya bɔra o de la wa fana ko min ye u ka kasoladon prolongeli ye ni o ye a janyali ye ko o dabɔra o de la a ko k'a bɛna wuli ka bɔ yen ne de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an b'an ka dibilabara kɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara nin kɔnɔna la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran